Mali kɔ kan, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bi an bɛna kibaruya min lase aw ma, o de ye Docteur Oumar Mariko, ni ale ye parti politique SADI o ɲɛmaa ye, ale welelen don fanga la Mali finitigiw fɛ. Kibaruya min sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw, olu ye wulikajɔ dɔ sabati ka taa Docteur Oumar Mariko ale ka so tɛnɛndon wulada fɛ ka don sufɛla la. Ko u kɔni taara Docteur Oumar Mariko ka so, u ma taa a sɔrɔ yen nɔ, nka sɛbɛn kɔni tora yen nɔ mun kɔni b'a yira k'a fɔ ko a kɔni kan ka taa fanga tigilamɔgɔw olu ka wele jaabi bi tarata don, avril kalo tile 5. K'aw ladɔnniya k'a fɔ hakilina caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko Docteur Oumar Mariko, ko ale kɔni ka nin fanga la weleli, ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, sabula a ye kuma dɔw kɛ laban in na. Adema PSG ale ka jamajɛ kuma dɔ la laban in na, ni o kuma ninnu kɔnɔna na, a y'a yira k'a fɔ ko dugudenw olu fagali caman bɛ yen nɔ, ko Mali finitigiw nɔ bɛ o la. Ko wa hali laban yɛrɛ fɛnɛ ni a yɛrɛ Mali finitigiw ka fɔ la, ko olu ye jatigɛwale maa 200 ni kɔ ka olu bɔnɛ u nin na. A yɛrɛla k'a fɔ fɛnɛ ko u ye mɔgɔ 51 ɲɔgɔnna ka olu minɛ, moto caman fɛnɛ jenina, ni a yɛrɛla k'a fɔ ko o moto ninnu tun ye jatigɛwale tabaw ta ye. Wa fɛnɛ o n'a ɲɔgɔnna caman, u tilala ka u ka kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ caman minɛ u la. O baara minnu kɛlen filɛ nin ye, Docteur Oumar Mariko ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni salen filɛ nin ye, ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun tɛ jatigɛwale tabaw ye, ko duguden dɔw tun bɛ o la. Ko wa fɛnɛ ko nin yɛrɛ tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Mali finitigiw olu ka nin baara sugu ninnu kɛ ka taa dugudenw olu juguya la. Nin kuma ninnu kɔni ye bɔlɔlɔsiraw minɛ, maa caman kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o kumakan ninnu de kama ko Mali finitigiw olu fɛnɛ ye wulikajɔ sabati ni ka a wele fangabulon na. Nin ko in kɔni na, bi kibaruya minnu b'an bolo ka lase aw ma, o de ye nin ye, nka don n'a nataw la, kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan.